Salifu mangoro. Salfu mangoro de do. Awa. Mamadi. Ya kene? Karvasite. Alhamdulillah. Amba ala ka so nyon kan. Ala kan so va ke ala. Amba ngume iri ondori la. Awo salfu mangoro de bora. Awo. Bolonda mai. Awo. Abora. Awo na kuma dola. Era famare. Wallahi okera. Ali tizempe. Mena, equipe. Meta, Yo rega boro kadni. Nere ka boro. Rega boro kadni. To kana duranga boro ke ya. Ikramo. Akani gani fi. Menete jigijon. Wallahi ali sisan yɛrɛ su bɛ ka fo. Su bɛ ko jɔ. Wallahi. Akadi iga to ka dan fɛ su fɛ an ka tesi. An ma ci la ɲɔgɔn fɛ. Nka karamɔgɔ. O de ka di n ye. N'a faamu. Baasi tɛ. Ne ka taa e fɛ yen. Baya bɛ yen wa? Baya bɛ alima bɛ yen. Ka taa e fɛ yen. Ka taa n fɛ. Baro la. An ka te min. Ka tigɛw ɲimi. Ka to ka mati duman in filɛ. Kanu mati ninnu. Kanu mati. Mena. Karamɔgɔ ni taara a bɛ diya n ye dɛ. Awɔ i kɛ pewu n bɛ sira la. E ma fɔ ne de ka taa e fɛ yen wa? Awɔ karamɔgɔ. Baya bɛ yen. Awɔ a bɛ yen. Alima fana bɛ yen. Bɛɛ bɛ yen. Baasi foyi tɛ. Ala kana basi k'an n'u la. Mena. Awɔ mena. Awɔ. A ka di ka wari fɛn dɔ d'i ma. I wari wa? A ka ɲi sa i sɛgɛnna wari bɔ la sa mun bɛ di sa? A ka ɲi sa n bɛ taa. Wari ko yɛrɛ tɛ bilen n bɛ taa mugan fiyɛ la n bɛ taa. An karamɔgɔ. Awɔ. A ka di n ye su in na an ka mati filɛ dɛ. Su in na yɛrɛ. N'a kɛra cogo an bɛ ɲɔgɔn wele. Karamɔgɔ ne bɛ sira ɲɛ. Sira b'i bolo. Ala ka se ni ɲuman ye. Ka se ni ɲuman ye sew. Ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. Barika bannen a t'e la. Ne mɔgɔ min bɛna n sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka taa e fɛ yen k'o tɔ ye baro ye a bɛ ne de la. A ka haramu e t'a dɔn e furumuso ye min kɛ ne na halisa e t'o dɔn. Ni e b'o dɔn e bɛ maloya yɛrɛ ka na fɔ ne ko ne ka taa e fɛ yen. N tɛ dan ka t'i fɛ yen o. N bɛ yɛlɛma i ka so de. N tɔgɔ sɛbɛnna e fɛ yen. Ne y'a fɛ yen ko mati filɛ nege de bɛ ne na o. Est-ce que ne y'a fɛ yen ko ne dɛsɛla mati filɛyɔrɔ la o. Diɲɛ ka bin n'i ka so kan ne ka foyi t'a la. Cɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni cɛmɔgɔ ka hadamadenya man ɲi sa i mago bɛ kɛ cɛmɔgɔ la diɲɛ waati o waati i tɛ cɛmɔgɔ ye e ne kɛ mɛ ka mɔrɔ labɛn cɛmɔgɔ kama bi cogo min na ayi ala walahi bilahi e cɛ a ka kɛ ko sa n tun b'a faga bi walahi o tɛ baasi ye hali n'ale ti yan o tɛ ne bali n k'a d'a kan quoi e cɛ ayi e mɔrɔw kɔni cɛ dabila. C'est qui? Oups, elle c'est la Dilika. Yo, quand même. Voilà les Et Brando. Ne ko faran la. Ay yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ. A dalen don. E yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ. Ok, plan ne ko muso bɛ se ka kalo jumɛn de kɛ cɛ ye de? Cɛ bɛna kalo de kɛ ne ya? Ayi komi e lawaleya jumɛn kama o ye ne ka cɛ de. E bɛ k'i ɲininka ko muso kan ka kalo jumɛn kɛ cɛ ye ko ne ka kalo kɛ ye ne bɛ kalo kɛ ye mun kama e ye ne ka cɛ de ya? Non, c'est jamais surprise bɛ se ka kɛ ko la o. Ou bien? Kalo jumɛn de ka di cɛ ye de? Bon, ne bɛ fɛ ka kalo kɛ cɛ ye. Ça va dépendre. Parce qu'il faut que cɛ ka baarakɛminɛn dɔ de ye quoi. E bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ min ye a bɛ baara jumɛn kɛ? Tentigi de don. Tentigi de don wa? Bon olu filɛ i b'a dɔn montre de ka d'u ye. Du genre parce que toujours u bɛ heure lajɛ quoi. Tu vois a kɛ montre hali n'a donna ji la a tɛ tiɲɛ quoi. Ale ni fɛn tɔgɔ yɛrɛ boussole ninnu est-ce que i b'olu dɔn? Boussole. Bon fɛn dɔ de don a bɛ nord est ouest ani sud a b'a jira quoi. Du genre i b'a tentigi min bɛ filɛ u bɛ taa kungo kɔnɔ. Donc n'u taara kungo kɔnɔ n'u tununa donc fɛn in b'a jiru la ko yan de ye sud ye quoi. Donc a b'o su. Tu vois, voilà, t'es tout nous quoi. Donc, ni ça, on cadeau fait ce serait très bien. Bon, par exemple, atelier, mon numéro atelier, baran, guetteur, quoi, son machin, ma femme, cadeau. N'a pas fil jour. Voilà, ni ou nous calé, quoi. C'est comme nous, au arrête de faire un métal javi. Et ni faire cadeau que vous savez. Cadeau sugum kadi muso. Cadeau sugum kadi muso. Ye fulu kanu yini roja. Bac de fiançailles. Non, kana cadeau foi que muso jengo. Ni o ke muso doron. I kana foi kai kwa. O kadi muso yele.
I bɛ mun di pour que k'a furu wa. Awɔ fo sisan fu soso tantôt sa. Fu b'a kɛ tan fu bɛ ɲɛjini kɛ tan fu b'a kɛ tan. Awɔ o bɛ kɛ tan tɔ de bɛti bɛ pousser. Pousser ala o ka d'anw ye dɛ. Hali ne yɛrɛ dili filɛ nin ye n'i y'o kɛ ne la sisan. Sinon o filɛ nin ye han mɔgɔw b'a wele ko bague de fiançailles. Bague de fiançailles tɛ o. Bague de problème de don. Bague de problème y'a mun na. Mɛ n ka cɛ. Awɔ e n'o fɔ sa ko muso furu man di e tɛn'o fɔ wa. Aw baliku lankolon 3 minnu bɛ du kɔnɔ yan. Cɛ kana kulukutoya la n dala yan nɔ. Aw tɛ sabali han. Ka taa kɛ kuma furuko kuma tɛ se ka fɔ aw bi cɛw ɲɛna k'a b'a fɔ ko problème dɛ i bɛna don problème na dɛ a bɛna kɛ warilatiɲɛ ye dɛ i bɛna kɛ tan dɛ. Furuko kuma tɛ se ka fɔ a si ye mais npogotinin ka d'u bɛɛ ye kɛnɛma mɔgɔ lankolon bilalen ninnu. Ça va? Ça va. E bɔ dugu jumɛn na? Ne ko Semana. Semana kelen kelen ya? Awɔ. Non o de ye tiɲɛ ye. Non e nana don mun na yan? Ne nana finitigi nɔ. Cɛmɔgɔ wa? Awɔ. Cɛmɔgɔ a bɔra. O ma ɲɛ dɛ. To a kɛra cogo di? Ne ye fini san a bolo don o. N ko n bɛ taa di n dɔgɔmuso ma a dɔgɔyara la. Ala. N ko n bɛna falen wa. Bon i b'a dɔn cɛmɔgɔ tɛ sigi de quoi don o don cɛmɔgɔ bɛ taa yala la. Cɛmɔgɔ y'o ye a bɛ taa yala la. Komi cɛmɔgɔ ti yan. Telimani bɛɛ i tɛna ka t'i bila. Wari tɛ ne bolo. Wari t'e bolo wa? Ne ba est-ce que mani minnu b'e bolo wari b'u kunna kɔni? Ne mana cɛ bolo yan. Jɔn ka taa n cɛ. Ko mɛgɛ minnu b'e bolo qu'est-ce que wari b'u bolo k'e mana cɛko la? E la fana tɛ musoko la koyi. Ka haram ne fana bɛ n ka dɔn de la yan. Taa cɔ n'a y'i diya komi t'e bila dɔrɔn i b'i jɔ ko ci kɔfɛ. Surprise ko ma ba ye. Ko ka taa min t'a dɔn. Kana e fɛ e bɛ ka taa. O ne bɔtɔ dɛ. E ka taa karamɔgɔ fɛ yan. Yɔrɔ a feere ko ci tɛ ne la karamɔgɔ fɛ yen. An fana bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais hali n'a fɔra ten don o don karamɔgɔ fɛ yen don o don karamɔgɔ fɛ yen n ka muso. Ok n y'a mɛn. Taa ci dɔ de la. Ne tun bɛna baro de la o. I fɛnɛ bɛna baro la i ma ne wele. O de problème t'a la sa na ka chercher ta. Badara ça va. Kan jumɛn b'i da? Kan foyi tɛ. Basi foyi tɛ. K'a kɛra tile fila dɛ. Ayiwa o kɛra. Hali yɛrɛ tɛ wuli bilen. K'i wele n'a fɔ cogo di Badara? Ka to ka wele a ka to ka marché kɛ ni ɲɔgɔn ye. Badara. Marché tɛ. E yɛrɛ b'a dɔn sisan ne ka telimani ta sumayara o de y'a kɛ. Ne kuma la k'i kɛ grande mu ba de ye. I ka to ka wele dɔrɔn ka to ka wari mugu suru n ka hali n'an cini dɔn ka to ka dɔnkolo caman ba kɛ. Ne yɛrɛ bɛ k'e kɛ telimani VIP de e ka to ka ne ta fu la dɔrɔn. Fu la. Badara e bɛ taa min? Era bɛ se ka na baro la k'i ne wele o bɛ kɛ yan. Kan jumɛn b'e da? Kan foyi tɛ yen nɔ. Yɛrɛ fama yɛrɛ. Yɛrɛ ka cu ma tan tɔ. A bɛ kɛ cogo di? Hali ka n wele k'o fɔ n ɲɛna. Ala kana jigin. Ok problème t'a la. E ko k'e tɛ taa karamɔgɔ fɛ yen. Dawule i ka nin karamɔgɔ ko kuma in i yɛrɛ fana nin. Ni ma fɛn ko ne tɛ ka taa yen ka ban. Kuma in ma da ne la de. Ayi comme il parle l'autre temps. O ma ni n parla ko n ka taa karamɔgɔ dɔrɔn de fɛ yan. Ɔn e yɛrɛ bɛ ka kuma caman fɔ mɛ karamɔgɔ tɛ yen i bɛ ka a dogo na dɛ. An ka bɔ karamɔgɔ ka sujet yɛrɛ kɔnɔ sa. An ka sujet wɛrɛ baro. Ok n y'a mɛn. I bɛ ka taa. Ne ka taa tribunal de la. Tribunal la wa? Walayi n terimuso dɔ ka cas balancelen don quoi. O ye mun ka ye? Parce que depuis a kɔnɔma den fa banna den tigiya la quoi. A yɛrɛ jɔra n'a ka responsabilité bɛɛ ye. Fo maintenant den ye 19 ans sɔrɔ fa nana témoignage kɛ k'ale ta ye den ye.
parce que den sera nafa sɔrɔ yɔrɔ d'u ma Eh, e bɛ k'i jɔ yan k'i ta den an b'o de tile la yan Dawulo tu ko jugu sa. komu Mais fa mana ka ban. E baro problème kun bɛ fa da ni fa taara. Ou bien ni fa y'a ba la. Zeina an bɛ moment min na o tɛ yan sisan dɛ o de kama ne donna e ka kɛlɛ caman na sinon tun b'a dabiri fɛnɛ nin da la e ye ko bɛɛ kɛ silamɛya tɛ yan sisan koyi an bɛ ko kɛ de ni min ye min ye o de bɛ fɔ e bɛ se k'i ban i den ka responsabilité kɔrɔ cogo di ko ka tila ka na fɔ ko e ta ye den o tɛ ko jugu ye sɔn o ma cogo di sans jamais o tɛ se ka kɛ fiyewu ni fa kun ma nɔ den bɛna fa k'u kasi kɛ a terikɛw fɛnɛ ɲɛna a bɛna fa k'u kasi kɛ terikɛ dɔw yɛrɛ b'a kunna da e fa tɛ e la e fa bolo mais ni fa seginna ka na ko k'a den ka ko la an t'o tile la yan ye koyi an ɲɛ t'o kojugu ma i ɲɛ b'a kojuguma yɔrɔba de don cɛ den fɛnɛ ko o tɛ d'o ma a den a ye jumɛn de k'a ko la sisan e b'a n'a sɔrɔ sisan a bɛna mun k'a ya e b'a n'a sɔrɔ a ye den ka avenir dilan k'a bila o banna den maintenant il a 19 ans 19 ans Mamso. Ayi, o kɔni tɛ kojugu. Daga wuli o yɛrɛ bɛɛ la to yan an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. An ka taga. Ok problème t'a Wala dili sadi ha Lala ni to na ka ya kai wala kai akai sa kai iti tambla sugula dia sugula awo ne bla ta kadu sani la ne wo kadu tuma ne kadi chowire kadu o man gilaw na bi sina ibi ne ko so sanga damo ni ne so yɛrɛ b'a bolo ibi moto sanga damo ni moto yɛrɛ b'a bolo sa i b'a ka mobili akai ka famiyara sona ne fitini akai sa kana do ko ne bi ɲini ga fitini na sa ko ba ga ne kun bɛ fɛ ka taa ne bila sugula de ça fait jɔ fɔlɔ sa k'i ka taa bila sugula sa sugula wa awo taa bila sugula awo ok problème t'a la ka dɛmɛ ko k'i nagalo bɛ sadi cɛmɔgɔ ti ya de quoi o de digilen mɛ na sona ne fa ye ne kelen ka nɛgɛso san ka di ne ma ala n k'a kaɲi sa n ta ka taba ye o ye jaa min kɛ ni ala tɔrɔ ne b'a dɔn ne t'an ka taba ye surtout ne kelen ka nin moto ye sɔrɔ ni minɛ b'o minɛ ye sinon deli e yɛrɛ bɛ sɔn ka ɲɛ fa la dɔɔni dɛ an ma dege fadenya ba dɔn na koyi alhamdulillah daga kile fila dɛ cɛ mais e yɛrɛ i bɛ giri la yɛrɛ ma a dun kɛra cogo di non cɛ wallahi foyi tɛ yen cɛ ne yɛrɛ ma foyi faamu mɔgɔ bila mana bi cogo di ta cɛ muso denmisɛn mɔgɔkɔrɔba bɛɛ de bɛ girin ka jɔ de la i fɛnw bɛɛ di donibaw bɛ mɔgɔw kunna ka girin ka jɔ fa bɛɛ fɛ ma foyi faamu a la badara doni cogo di o kuma mɔgɔ bɛ doni tɔ yɛrɛ ma ka yala ten wa u bɔra ka jɔ jumɛn o ye i n'a fɔ kɔsibila dɛ u bɛ zabaw dɛ u bɛ to ka papiye niw fɔ minnu d'u ma dɛ o baara de bɛ mɔgɔw de bolo ka tɛmɛ ne de ma foyi faamu circulation wa a bɛɛ ɲagaminen don mais o sisan e m'a kun dɔn wa u bɛ k'o kɔni kɛ kun dɔ la o e m'a kun dɔn wa ne m'a kun dɔn dɛ e badara cogo di ta ne ma foyi foyi badara ça fait ne ye faamu sisan e m'a faamu kɛvalatɛ de bɛ yen quoi ni kɛvalatɛ bɛ yen bɛɛ bɛ taa ni cadeau de ye ka taa di diyaɲɛbaa ma cɛw bɛ taa cadeau di u diyaɲɛcɛw ma musow olu bɛ taa cadeau di u diyaɲɛcɛw ma tɛrɛ ma faamu de o ko de bɛ sen na voilà kɛvalatɛ don ni min b'a diyaɲɛbaa u bɛ taa fɛn dɔ la voilà a bɛ n'a fɔ sisan ni dɔ jara bilen don i la ale fana ni min y'a ja a bɛ se ka téléphone san a bɛ se ka fɛn dɔ bila a kɔnɔ a bɛ n'a d'i ma maa kɔni tɛ jarabi na ni muso tɛ so ma a bɛ jarabi na n ko ye sogɔw di anw tɛ nin ko ninnu fɛ dɛ sogɔw o no maa jarabila maa na maa b'o fɛ so ma ne cɛ so anw ɲɛna musow dalen bɛ so anw tɛna taa jarabi olu la olu tɛna jarabi anw na anw sogɔw tɛ nin ko ninnu na ale de bɛ wariba de b'a kunna ale ni ne yɛrɛ de y'o sɔrɔ dɛ wariba de b'a kunna sanfɛ n'i y'a faamu e ka patron o de ye sanuko a bɛ sanuko affaire kɛ awɔ a bɛ sanuko affaire de kɛ sanuko affaire wa wariba de b'a kunna fana sanfɛ a ye cadeau de di e ma voilà k'e ka t'o di a Valentine ma o b'e kun ya o bɛ ne kunna walayi ne yɛrɛ kun fatɔ yɛrɛ ne ko n bɛ taa pasi a fɛ n ko ne m'a ka sɔrɔ ka taa walayi bilayi sisan i m'a fɛn kɛ nin de don wa awɔ nin bila i kun fɔlɔ nin bila i kun ko bila n kunna fɔlɔ nin fɛn nin wari ka gɛlɛn dɛ walayi sanfɛ i ɲɛ b'a la ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ka n to ne mɛnna telefɔni boli in na dɛ
ne de la ka client dɔ ta client ye ne ka numéro k'an ka numéro mélanger ka numéro awɔ k'an ka mélanger sa ça fait an bɛ numéro mélanger ka numéro mélanger ani ɲɔgɔn cɛ bien i b'a ɲɛdɔn an ye numéro mélanger ani ɲɔgɔn cɛ ɔ ale de tun bɛ to ka ne wele ko n ka to ka taa bila yɔrɔw la n bɛ taa bila a bɛ wari di yan don dɔw bɛ kɛ a bɛ n wele a b'a fɔ ko ɲɛnafin b'a la an bɛ to ka baroninw kɛ i b'a dɔn o de filɛ ka ne wele bi ko allo client ça va ne ko ça va ko ne ka na ale sama Valentine na quoi ne ko a ma ko ne ba e mago bɛ Valentine ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ bugu la bi ko ne bɛ yɛlɛ Valentine na yan ne ye client min sɔrɔ n bɛ t'o bila ni ye client min tɛ yan n bɛ t'o bila o wari de bɛ ne lafiya koyi sinon ale kɔni ta in tɛ ne yɛrɛ dabali banna ko la Pantra a m'ale tile sabula balimamuso ko cogo di kɔrɔ baasi la ma fa ta sugu la wari bɛ n kunna bi dɛ sugu la i bɛ taa mun kɛ sugu la n bɛ taa kado san kado k'o kɛ cogo di n bɛ taa kado san ka tɔgɔ bɔ mɔgɔw da kɔnɔ ten komi bi ye sabalante k'i tɔgɔ bɔ mɔgɔw da cogo di walasa mɔgɔw kana fɔ n ma kado sɔrɔ o de don wa Badara a ka to tan o ɲɛna walayi sakɛ sisan kado ko in tɛ problème ye quoi ne yɛrɛ mun filɛ nin n'i jɛna n'a ye ne bɛ se ka kado d'i ma awɔ o dun bɛ diya ne ye mais n b'o k'i ye parce que i ka di n ye n b'o kɛ diyaɲɛ de kama t'as dit ma femme de o bɛ diya i ye ko di o bɛ diya n ye trop ok sinon nin mun filɛ nin nin ye ne ka telimani de ye Badara de bɛ ne ka telimani boli telimani 8 de bɛ ne bolo Bamakɔ yan awɔ o bɛɛ n'a ta i bɛ telimani boli la awɔ parce que o de ka di ne ye i m'a faamu wa a ka to tan a ye ka na tan wala ɲama i jɔ ya ta Badara an ka ɲɔgɔn ye dɛ awɔ an ka ɲɔgɔn ye sisan wala sisan Badara ça fait n ye cadeau min b'i bolo i b'a di yan quoi i y'a faamu wa hali n'i b'a di n yɛrɛ ka taa livrer kabi dugu jɛla ne ma baara kɛ quoi kabi bi dugu jɛla ne ma baara kelen kɛ cɛ nin zaman in ko ka gɛlɛn dɛ nin ko ka gɛlɛn yɛrɛ fiyewu mais ni sama ko ka gɛlɛn e yɛrɛ kɔni b'a dɔn e dalen tɛ nin na ne dalen t'i la kabi ne e ye ne dɔ don e delila ka mɛn maa da ko ne bɛ manamana ko kɛ yan ayi bon comme o ma kɛ pour le moment jota voilà pour le moment i bɛ cadeau in di ne ma ça fait ne bɛ taa livrer quoi e bɛ taa livrer ne bɛ taa livrer kɛ client ma a n y'a faamu n b'a d'i ma voilà comme an dalen don ɲɔgɔn na voilà an bɛɛ ɲɔgɔn damu ɲɔgɔn ye quoi i y'a mɛn Badara sisan e bɛ se ka taa ne bɛ se ka taa e bɛ se ka taa i y'a faamu wa mais a ka ɲi e bɛ se ka taa ne bɛ se ka taa n y'a faamu voilà Badara sisan ne bɛ taa komi e yɛrɛ ko a fɛn yɛrɛ de ma numéro ma d'e ma dɛ bon comme a bɛ n'a fɔ a kɛra faama ye dɔɔnin n t'a dɔn ni numéro bɛ n kunna bilen cɛ a ka ɲi sa numéro don numéro k'a fɔ dɔrɔn voilà numéro don voilà nin y'a ka numéro nin don wa nin y'a ka numéro voilà sinon a faama dɔɔnin de don quoi wala i bɛ se ka taa wala ne balimamuso i yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ n'i kɛra baarayɔrɔ chef ye fɛn dɔ bɛ yen ɲɛnamaya la a ma bɛn i la quoi o de la sa ne ye n ka moto bolila n y'a bila ka taa ne ka moto den 8 kelen de bɛ ne bolo ka boli sinon nin tɛ foyi ye fɛn caman bɛ ne bolo dɛ mais an k'olu bɛɛ to yen sa komi e tun b'a fɔ de k'i bɛ taa cadeau san a ma se i ka taa cadeau san bilen surprise voilà i sɔnna ka cadeau di ne ma nin diyara ne sa nin tɛ foyi ye wala nin tɛ foyi ye diyara ne toro nin tɛ foyi ye mɔgɔ bɛ cadeau di mɔgɔ ma i t'a dɔn foyi ne ka numéro t'i bolo foyi o tɛ foyi ye ok ala de y'i diya n ye diya n ye don ne mɔgɔ kɔni diyara mɔgɔ ye wa ala ka kɔni t'o ye amina nin tɛ foyi ye e ko ne yɛrɛ tɛ taa kana bɛ nin n bɛ taa so ne bɛ nin cogo nin na tan cogo la wala ne ba i fana sa a jate bɛ na sa ne ba ne mun ye nin fana ne ka cadeau de ye nin fana ye ka cadeau de ye awɔ ye ayiwa maa i bɛ se ka taa awɔ mais i tɛ taa n bila au fait Dili ne comptalen boire robi wallahi parce que e tɛ mana ne ka so fɛ i taara karo kɛ ne ye i y'a kɛ surprise ye na wallahi donc ne yɛrɛ fana ka kan ne ka karo d'i ma n y'a kɛ surprise ye Dili ni ŋaniya ni e de bi Lamine wala ne surprise ye dɛ
non ni karo injera ni yeda de pia mbale to nyana debi ne ay ne adon abe jay ha ne muso plaire yeda de ulusi malo merci oui merci Dili parce que follow de akeni mere follow kan yere merci oui tiens joyeux Saint-Valentin merci à toi aussi merci l'ami comme nyeren kan ata service la san donc me jigi meta ko fe ne jigi na mena problème fui tala voilà donc a jara yere di awa merci bébé Saint-Valentin carotte ne bolo copier era valda go setere nga dongili de vene bolo copier la mini Saint-Valentin cadeau e bolo ko kedilié ne era valda go seveye ore kama e cadeau keneye baby osabali kana son kibeni kenela era valda go setere nga dongili de vene fe copier Saint-Valentin carotte ne bolo copier dangili le bene boko ye ni koti bolo bomo ko yan ite kado isora e wa ye Saint-Valentin la ne ye kado sora ni te kokuna ite kado ni sora re ka ambali ga di ma jenatiga donga chare jenatiga donga chakui Dili le be ka yara ni carton fitini yo ko ni koti bolo bomo ko yan fe le ne do moga munu fele no woro de ka tulu fe ni wati la kui we baro ko lalo ma de woro lo binani karo fidini ndema ye ni yere takala je ni tete me keme saba flani de beka tete moka be baro ko furna folo beta wa bi saba ni kola e bi ni joko fele no ko bi Saint-Valentin aka haramu ibi kulanga la ko jugul leta don ne re fe be domba ne an woro de boli ku ngoro sangi bi na bonne ka dugono jay bi dona ko ni karo fidini ni takan konnale ni bisigita ko ne ba soro shingom ba kono ite Dili keke maisa no karamo aisa tugu chekala la ban ko sa Dili e mune kela jien so sigi inne be ka tiene fe yiti tiene fe eni ala te carton fidine ne be bolo donne an ko bi Saint-Valentin mais ni kado madema est-ce que ne noya ne kasra be karola ay iga ni kuma bebe muno fe ça parce que kado ma di e ma ne fe ni horom so bebe miri furu la o kuma nene mona furu atono do be sema atona bare be sinema amuna sisa ne be na mi fo Dili c'est-à-dire i wata di ni matilia billahi be gala furu wati de be muso la ko tugule mani cheni ko ate fo de ma carton fitini ngo ka yala kata soro woro ga binyo kono no fe dien dunguru imirisa Dili ay imirisa ay biga dante boro nebe chene fo pamparam pam ni be ko te kado koy Dili chen wala do na da ko dan ngi abi la ko do kana kado di masai ife muso ko awore Dili le ganya koni ko rebe dina ma dien dungoro koy mi fleni ngoni do ka da ki dan imanyewa kado de la ga de ma imanyewa de la ga de ma Dili mane wa mfle ne kasra de be karo lawa muso be karo dina wal ne tafiye wala jere ni wati na ibina nega sore fale en karula tete ila yete keleni ta kana me ko ta be ne Dili de ne mu ko tanto Dili karamo kado ma bere ya Dili mu mangane biano nen varame prière de l'ante ka sika la fiao bulu ko prière fena wa amega sika awe yoga do flow yoga to mai Dili ne be ka chene foi ala ko nini mabe sigila ay nyon ladi c'est ladi le basiewa bashi te me Dili na ni joano ko bi Saint-Valentin karotene bolo ka kiye yere baro ko setene oga chendi nga dongli kano da dongli la nere fengo woro de bola no fe jaja carton fidin no de babu ko na ne karoti o mu be yasira la sa o mu be ko na mu fo me fe ogwa sabadi ni Dili na be joala na be ga dongli damiru da a deme jouer do ay jouer ke ñoko fe mais toujours on de mangana du ko fulu ay kan da karam ko ndana ñinga dongli la ñaata ko fa non Dili fe ni ko do madame est-ce que on est noya est-ce que on est noya na ta de kado dine ma yi wata be musulmanu ko yala la basite ne ko ni ba don muso ni temena billahi muso ka sunguriya flow muso ka sungura ne reflect ka fiere ne cheo che ne muso na temena santan duru santan woro samwa sambi saba we terminal billahi o terminal o wati ko ne o lisansi be perdile ne billahi basite Dili ga karo
sisan karamɔgɔ ɲininka ne ye dɛ ko est ce que ni woro bɔra ne nɔfɛ a bɛna ne ka woro ɲimina fo k'a sa tɛna ne ka woro donc n'i pan ka sɔrɔ kotigi m'i pan i bɛ panko 2 kɛ dɛ a ka sira foyi tɛ ne ka furu ne bɛ panko 1 ni 1 furu bali foyi la alhamdulilayi rabbil alamin furu m'e bali fɛn na furu m'e bali fɛn na furu bali de bali k'i ka sira sara an bɛɛ bɛ an bɛ ɲɔgɔn ci cogo dɔ yan so kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ci cogo dɔ yan so kɔnɔ bilahi ale b'a dɔn don o don ko karamɔgɔ i ye musoya bolo yan i ye musoya bolo yan ne ma furu kɛ wa ne furu de ma sa wa ne ye muso furu ne furu sala e se de la ka don furu la wa e se donna furu la wa muso kana kulukutu haleluya woroma bɛ nɔfɛ no karamɔgɔ sira sabali dɛ dili min ni jɔnni carton kelen kule la i b'a fɔ ko diɲɛ banna ko mɔgɔ minnu fɛlen don ko karo bɛ doli le ayi mais an ka en dili ka mankan bɛɛ bɔ a la o kado min bɛ dili bolo c'est à dire aw yɛrɛ k'a fɔ ko ala ye diɲɛ dan c'est à dire ka Muhamadu sallallahu alaihi wasallam lakana c'est à dire diɲɛ kanu kama mais fɛn bɛɛ ye kanu ye kado fɛnɛ o bɛ di kanu kama ayi fila i ma se kuma in fɔcogo la a fɔra de kanu bɛ diɲɛ na wa kanu bɛ lahara an kuntigi Mamadu sallallahu alaihi wasallam ala y'a kanu nka a den tɛ nka a ma fɔ k'i ka muso kanu muso min t'i fɛ a ma fɔ i ka cɛ kanu cɛ min t'i fɛ san kanu in filɛ nin ye flow a bɛ 20e degré de la 20e degré dɔ wa c'est à dire an ni diɲɛlatigɛ tɔ bɛ wala dɔɔnin na de la a tɔ y'an ka fɔ a min dɔrɔn a min yɛrɛ fɔla koyi wa a m'a mɔ an ɲɛ de la fɔlɔ n'a y'a mɔ an ɲɛ la o ye diɲɛ bannen de. mais e bɛ ka kanu fɔ furu sira kan n ko yanni a ka se furu ma kanu dɔ de bɛ kɛ fɔlɔ. filɛ o ti tiɲɛ sa o ye sisan diɲɛ laban tile de sinon fɔlɔ la an bɛnbakɛw tile e tun b'i furumuso dɔn kɔɲɔso de la bɛɛ b'o dɔn c'est à dire ne fɛ ka min f'i ye dɔrɔn kanu de tɛ diɲɛ na bilen ni e ka kanu bɛ 100% na i bɛ taa sɔrɔ e bɛ denni min fɛ o ta bɛ 19% la bon n'o denni ta bɛ 100% na e ta bɛ na fo 20 degré la c'est à dire kanu bɛ ten de sisan kanu tubabuw ko ten n y'a mɛn Fatima Mayiga da ko l'amour n'existe plus o t'a fɔ ten wa l'amour n'existe plus. o t'a fɔ ko l'amour n'existe pas on dit que l'amour n'a pas de raison. a y'o de fɔ. l'amour a ses raisons que la raison ignore mais an k'o bɛɛ to yen sa. ignorer de ye problème o de ye diɲɛ laban problème ye. awɔ karamɔgɔ bɛ se. n bɛ min f'i ye a ka haramu depuis ignore donna kanu na dɔrɔn o y'a bɛɛ ignorer. mais an ka ignorer to yen sa karamɔgɔ ye pourcentage min fɔ minnu bɛ to ka na bɔ e la o e n'olu ta bɛ combien pourcent na muso minnu bɛ to ka na bɔ e la. ne ka vie privée. non ɲininkali de don. o ye ne ka vie privée de ye. mais e kun tɛ dili ka vie privée la sa. ni ne ye dili ka vie privée fɔ ne ye ta fɔ wa. ayi an bɛ fɛ k'a faamu de o. an bɛ baro la kana don ne ka vie privée kɔnɔ. karamɔgɔ e kumana dili ta kan an bɛ sigiɲɔgɔnya de la ne y'i to yen siɲɛ wɛrɛ bɛna kuma ne ni Varan ta kan. o tɛ ɲɛ sira la o. n'i kumana mɔgɔ wɛrɛ ta kan mɔgɔ wɛrɛ bɛ kuma i ta kan de o. ne ye cɛkɔrɔba ne ka kɔni tɛ ɲɛ sira la. ok ne jaabi. ne taara. karamɔgɔ hakɛ to dɛ ne ko déjà yanni i ka furu kɛ déjà i bɛ kanu kɛ pourcentage jumɛn de la de parce que ne kɔni b'a dɔn i bɛ pourcentage dɔ kɔnɔ. e ye ne ye météo baara la ka ye wa. e se ne y'a f'i ye n ko n bɛ degré dɔn e de la ka ne ka tile degré bɔ. e de ye degré kuma bɛɛ fɔ. i bɛ taa météo mɔgɔw ɲɛ. wa e de ye pourcentage ko kumaw bɛɛ fɔ yan. filɛ ni ma nin kuma dabila min ye haramuya kan n y'a f'i ye n ka vie privée i da bɔ a la i da bɔ a la y'a mɛn ni degré min ka di a kɛ 200 degré ne ka mun b'a la. a ne ko pourcentage de karamɔgɔ. pourcentage kɛ 120 pourcentage n ka mun b'a la. ni wari bɛ muso bolo pourcentage bɛ taa combien. ni wari bɛ jɔn bolo. ni wari bɛ muso bolo ka tɛmɛ cɛ kan. ni wari bɛ muso bolo ka taa cɛ kan. yanni i k'a furu aw ka kanu pourcentage bɛ taa combien na. e de ta bɛ kɛ 200 ale ta bɛ kɛ 5 ye kɛ. karamɔgɔ ne b'a dɔn k'e bɛ dɔ dɔw la. n ko tɔw ta fɔli ka nɔgɔ a ma nka n'i y'i da don a ta la dɔrɔn a b'a yɛrɛ ɲini a jo tɛ fɛn o fɛn na a tɛ jɔ. il faut pas an bɛ ɲɔgɔn na yan. ne b'a la yungutigi ninnu n'u m'aw ka baliw tacogo dɔn ka na n'a ye e fini fɛn fɛn mana n'a tila bɛɛ i b'a sɔrɔ ni min cɛnin tɛ o fan dɔ faranen don nin fana man ɲi sa an bɛ taa an ka wari don fɛn na k'an bɛna feere k'an ka tɔnɔ sɔrɔ a la n'a fana y'o cɛnin ta k'o d'a ma anba somɔgɔw baasi tɛ yen alihamudulila anba. ne ko ne fɔra i ko yan nɔ i bɔra ne na n ye fini min san i bolo o bɛna falen wa a dɔgɔyara o. a dɔgɔyara. mais i ma na n'a ye n bolo dɛ. ala walayi o tɛ baasi ye o tɛ baasi ye ne nana ma falen walayi o yɛrɛ o komi o b'i bolo yen i b'o di dɔgɔnin dɔ ma min bɛ bɛn o ma awɔ
ni yɛrɛ ko ye nin ŋaniya ni ye n ko ni I kɛla tɛmɛfɛn ya n ko mɛ nin d'i ma awɔ n kɔni b'a dɔn nin bɛ sɔn ka bɛn I ma kɔni awɔ e bɛ nin ta o ye ka cadeau ye komi u ka fête in bɛ yen bi ko Saint Valentin awɔ I bɛ nin k'i ka Saint Valentin cadeau ye o dun diyara ne ye o kɔrɔ ɲina ye cadeau caman sɔrɔ dɛ ayi a ka ɲi nɔ Ala ka sugu diya o ye amin arabi ne bɛna fɔlɔ awɔ n'i y'a dɔn I kana ɲinɛ ka na n ka a lajɛ